sɛgɛnna tɛ ɲina n'ala n'a ye sanga ni wagati Mali kɔnɔ o ni Mali kɔ kan an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen an b'a fɔ aw ye fɛnɛ aw k'aw bisimila aw ka émission Mali kɛnɛ kan Top Star n'o de fɔ aw ye tant que aw sɔgɔlen bɛ an na aw tɛ stressé wa ɲɛnafin t'aw minɛ o hokumu kɔnɔna la bi an ye ci bila an ka artiste dɔ ma a bɛ n kɛrɛfɛ yan nɔ n'a bɛna baroba kɛ bi baro min kɔnɔna la ne ni aw n'an bɛɛ b'an ka tata sɔrɔ a la donc tɛna kuma jan an bɛna kuma d'a ma bi ta in tɛna nɔgɔya dɛ ou bien ko bɛ cogo di baasi foyi tɛ yen j'espère que lafiya kɔni b'i kan alhamdulillah an bɛ se ka tɛmɛ ni ko ye awɔ d'accord sisan an b'a ɲini fɛ k'i yɛrɛ fɔ an ye cogo min na an bɛ faamuyali sɔrɔ i ka ko la bon ne tɔgɔ Nana Jabate ka bɔ Kayi ba Jabate donda kelen ani bɔda kelen d'accord tɔgɔ wɛrɛ tɛ f'i ma genre ba comme an y'a jateminɛ dɔnkilidala ninnu caman bɛ surnom de bolo la bon surnom bɛ ne la mɔgɔw b'a fɔ ma Nana Kunbati Kunbati de dalen don Nana kan Nana Kunbati awɔ Nana Kunbati Jabate d'accord an bɛ fɛ k'a dɔn sisan nɔ Nana Kunbati Jabate yɛrɛ sɔrɔ dɔnkilida in kɔnɔna la cogo di bon ne ye n yɛrɛ sɔrɔ dɔnkilida la cogo min ne fan bɛɛ ye dɔnkilidala de ye jelikuntigi mɔden de ye ne Kayi Sakɔ la donc n'i ko n ye n yɛrɛ sɔrɔ dɔnkilida la olu ye n bɔra jeliya la mais ne yɛrɛ k'a sɔrɔ n ko n bɛ école la an bɛ théâtre kɛ école la bon o tɛmɛnen kɔ n ye semaine de régional semaine tripartite safara biennale n y'olu kɛ donc k'a sɔrɔ ka tugu n tɛnɛmuso nɔfɛ n'o ye Ami Jara ye bon o kɔfɛ n Bamakɔ la sɔrɔ o kɛra n ba kɔrɔmuso ye n'o ye Tayi Sakɔ ye d'accord faamuyali b'a sɔrɔ la o ko la comme i yɛrɛ kun y'i da don école ko in na déjà awɔ an bɛ fɛ k'a dɔn Nana yɛrɛ tɛmɛna siraw ni sira jumɛn fɛ école kɔnɔna la bon an ye dɔɔnin kɛ an ka fɔlɔ école ni sisan ta tɛ kelen ye bon n ye dɔɔnin kɛ awɔ ok d'accord faamuyali b'a sɔrɔ la o la voilà comme i nana an caman bɛ yen olu b'an na olu tɛ yan olu bɛ kɔ kan ɲɛnafin bɛ olu la e yɛrɛ dun b'a dɔn e ko ye jelikuntigi mɔden ye awɔ donc an bɛ fɛ i ka so wele yan nɔ fo anw yɛrɛ k'an yɛrɛ ɲini o ko la micro b'i bolo Sorwa jime sukele masadingo nyana mama saluman kande sorwo betogo biko jajatu karijatu suke sambaga ni mone milade nena nabo topsari mogolu ye nena na jigi barika jigi mogo manchane lasiri mogolu dogoyara hina masalumancha landiri masalumanchande jigi kunta ma jigi kɔrɔdɔ bonya kɛ bali tɛ bonya diya yɔrɔ dɔ isalamale ka mɔgɔ mandi jugu ye i y'a muta i y'a faga an fa kelen bravo merci. Nana Jabate nin jara kojugu a diyara yɛrɛ de o diyara n ye sisan an bɛna tɛmɛ ni an ka question ye hali bi Nana yɛrɛ ko k'ale ye jeli ye i ko k'i ye jelikuntigi dɔ mɔden ye Nana yɛrɛ jeliya kɔrɔ ye di caman bɛ yen nɔ olu ta genre caman bɛ olu tɛ jeliya yɛrɛ kɔrɔ dɔn quoi komi an bɛ yan nɔ an filɛlibagaw bɛ yen nɔ donc an bɛ fɛ i ka ɲɛfɔli k'an ye cogo min na an bɛ faamuyali sɔrɔ jeliya yɛrɛ kɔrɔ la o diyara ne ye jeliya tɛ fɛn wɛrɛ ye jeliya ye danbeya de ye jeliya ye siya de ye awɔ jeliya ye danbeya de ye siya don a siya kɔnɔ f'i ka ɲini k'i danbe ɲini k'a dɔn o de ye jeliya ye d'accord faamuyali sɔrɔla o la sisan Nana yɛrɛ bolo jeli yɛrɛ ka baara kan ka kɛ mun ye an ka société kɔnɔna na an ka société kɔnɔ anw jeliw an kan ka kɛ ɲalikɛla de ye ni min bɛna jɛngɛ anw de kan ka lakile awɔ jeli bilalo de kama jeli daro de kama i bɛ dɔnkili da ye dɔnkilida bɛɛ ka k'a la dɔnkilida ye métier de siya tɛ mais jeliya kɔni jeli nana dilanni de kama
jeli mana tiɲɛni kama. D'accord Nana, faamuyali sɔrɔla i ka nin kuma in fɛnɛ na. An bɛ fɛ k'a dɔn an bɛ wagati min na i ko bi album bɛ Nana Jabate bolo wa? Bon album tɛ ne bolo parce que anw tile bɛnna téléphone ma kow cayara donc an kɔni b'an ka single dilan k'u bila an b'an ka baaraw k'a la an b'an ka wariniw ɲini n'a ye bon mais sisan n kan ka n ka morceau dɔw kɛ album ye parce que n yɛrɛ mago bɛ n yɛrɛ de bɛ n yɛrɛ produit donc album 2 dilannen bɛ n bolo n bɛ n'o bɔ a tɛ mɛn tugun. D'accord, faamuyali sɔrɔla i ka nin kuma fɛnɛ na. Nana bɛɛ b'a kalama dɔnkilida kɔnɔna ma nɔgɔn. An bɛ se k'a dɔn depuis donna dɔnkilida la fo k'an se don min na i ko bi i ye gɛlɛya minnu sɔrɔ i bɛ se k'i da don o la ka ɲɛfɔli k'an ye olu kow kan. Bon diɲɛnatigɛ fɛn bɛɛ gɛlɛya b'a la nɔgɔya b'a la dɔnkilida yɛrɛ kɔnɔ i bɛ gɛlɛya sɔrɔ yɔrɔ dɔ i bɛ nɔgɔya sɔrɔ yɔrɔ dɔ mais ne kɔni n bɛ Ala barika da ma gɛlɛya sɔrɔ a kɔnɔ. I ma gɛlɛya foyi sɔrɔ da? Ma gɛlɛya sɔrɔ a kɔnɔ. D'accord, faamuyali sɔrɔla o fɛnɛ na. Projet jumɛn an bɛ se k'a dɔn projet jumɛn bɛ Nana bolo an bɛ don min na i ko bi ni wagatinin na projet minnu labɛnnen don i bolo? Minnu labɛnnen don n bolo donc tile 2 in na yɛrɛ n kan ka Africa Show kɛ ne de invité principal ye le 19 mai au Palais de la Culture Café des Arts. O projet de bɛ n bolo donc seli dugujɛ ko mɔgɔ bɛ n ka misirali ko dɔn vendredi n bɛ jouer misirali la mais Zena ta ye seli de ye samedi seli de o dugujɛ n bɛ jouer misirali la olu de bɛ n bolo fɔlɔ. D'accord, Nana faamuyali sɔrɔla o fɛnɛ na donc an bɛ fɛ k'a dɔn depuis Nana yɛrɛ donna dɔnkili la fo k'an se don min na i ko bi genre morceau joli yɛrɛ de b'i yɛrɛ tɔgɔ la ko i yɛrɛ ka dalen ko i yɛrɛ ta ye? A ka ca dɔɔni dɛ. Donc a tɛ se k'ale compter? A ka ca dɔɔni morceau min bɛ n bolo ko n yɛrɛ ta ye a bɛ 20 bɔ. A bɛ 20 bɔ. Awɔ. D'accord, comme an yɛrɛ bɛ yan déjà le but de l'émission c'est faire plaisir à nos téléspectateurs. Voilà, micro bɛ Nana bolo Nana ka voix fili n'a ka morceau dɔ ye donc micro b'i bolo. Joli mandiya tɛ bagala mɔgɔ ma ne ka mandiya tɛ kɔrɔbɔli la n taara kɔrɔna mɔri sɛgɛrɛ ne taara kile bi mɔri sɛgɛrɛ n ko ka n ka joli mandiya ma fɛlɛ u ko fura tɛ n ka joli mandiya la mandiya tɛ karaba hi joli mandiya tɛ karaba la. Merci beaucoup Nana. Nana yɛrɛ t'a janya kuma si. An ka to k'a janya voix ka di et tout. Mais i bɛ sina k'a ni tigɛ sira la ten. A banna dɛ. Mais laban ta in an k'o janya dɔɔni dɛ. An b'o janya dɔɔni n'Ala sɔnna. D'accord, problème foyi t'a la. Merci beaucoup. Sisan nɔ Nana yɛrɛ fɔlɔ jeliya o ni bi jeliya e yɛrɛ bolo différence b'u ni ɲɔgɔn cɛ? Fɔlɔ jeliya ni san jeliya différence ba de b'u ni ɲɔgɔn cɛ. Sisan i bɛ se k'i da don o la ka e yɛrɛ ye différence minnu jateminɛ k'olu walawala an ɲɛ. Bon ne ye différence min sɔrɔ fɔlɔ jeliya ni san jeliya la parce que fɔlɔ téléphone kun tɛ réseaux sociaux kun tɛ yen nɔ dɔnkili kun bɛ da i bɛ t'i jatigi deli i bɛ dɔnkili da ye a b'i sɔn santaw ka ca kow ka ca. Mais Nana e yɛrɛ bolo est-ce que jeliya b'a cogo kuru la? Ne y'o de fɔ n ka ta cogo kɔrɔ la. Ayi n tɛ ka kuma cassette fanfɛta ninnu fɛ genre jeli yɛrɛ ka rôle est-ce que jeliw yɛrɛ bɛ rôle min kama ne ko k'o ye ɲali ye est-ce que o bɛ ka kɛ sisan? Ayi o kɔni kuma t'a la kɔni anw y'a bɛɛ tiɲɛ o est-ce que minnu bɛ n'anw kɔfɛ minnu bɛ na olu kɔfɛ olu tɛna ko sɔrɔ a la tugun walahi. Cogo di mais e k'i hakilina ta développer en fait? Bari san jeliya an bɛ bɔ de ni ne bɔra sisan ka dɔ kɔrɔ tigɛ sisan jama bɛ girin ka tɛgɛrɛ fɔ ne ma ni ne bɔra sisan ka n ka dɔnkilinin jɛ da n ma mɔgɔ kɔrɔ tigɛ mɔgɔw tɛ ne ta in lamɛn kɔrɔtigɛli tɛ fɛn fɛn na Bamakɔ k'a t'o lamɛn donc anw dun jeliw kɛra ɲɛli de kama anw ma dabɔ tiɲɛni kama o jeli kɛra de k'a dilan jeli ma kɛ k'a tiɲɛ o de y'a to n k'o tɛ kelen ye.
Wala nana komi i yɛrɛ bɔra ka kuma tiɲɛni bɛ ka kɛ komi i yɛrɛ ko ko aw yɛrɛ mɔdenw minnu bɛna aw kɔ k'olu tɛna fɛn sɔrɔ a la mais e yɛrɛ bolo pour que ka nin yɛrɛ réparer solution jumɛn bɛ e hakili la a ko la ne ma solution sɔrɔ a la parce que diɲɛ mɔgɔkɔrɔbaw tulo bɛ an bɛ cogo min bi jeli cɛkɔrɔbaw bɛ yan jeli musokɔrɔbaw bɛ yan ne ɲana jelikuntigi kɛ kun de ye ou bien jelimusokuntigi kɛ kun de ye ni ko min bɛna jɛngɛ aw ka an wele k'an nasigi ka lakile mais ne m'o mɔgɔ ye ne ma mɔgɔ si ye ou bien mɔgɔ bɛ siran ni min ko k'i bɔra bi k'i b'a fɔ k'a donna ta u b'i fa ni ba nɛni donc o de bɛ mɔgɔ siran mɔgɔ tɛ jigi mɔgɔ la. Wala faamuyali sɔrɔla i ka nin kuma fɛnɛ na an b'a kalama jolikɔrɔbaw ka ca ici au Mali u ka ca yɛrɛ de i y'a fɔ da kɔnɔ ɲini m'a fɔ n k'i tɛ tɔw fɛ dɛ mais e yɛrɛ jɔn ka style ka di nana ye kosɛbɛ jelikɔrɔbaw la ni bɛɛ ta ye bon min ka style ka di ne ye jelikɔrɔbaw la mɔgɔ bɛ bɔ arayi k'a bɛɛ ka style ka di ne ye parce que ne ye nɛgɛsirakan dɔnkilidala de ye mais min ta yɛrɛ bi ayi o tɛ ne bolo nana sabali sa mɔgɔ tɛ ne bolo a bɛɛ ka di ne ye o a bɛɛ ka di ne ye i ɲɛ bɛ ne ka dɔnkili la ne bɛ dɔ ta fan bɛɛ n bɛ dɔ ta fan bɛɛ mɔgɔ min ta ka di n ye n bɛ dɔ ta fan bɛɛ donc dɔ tɛ se ka diya i ye ka dɔ to quoi. D'accord nana komi an yɛrɛ bɛ sunkalo la bɛɛ b'a kalama sisan jamana in ma nɔgɔn fɛnw ma nɔgɔn sugu sanni tɛ se ka kɛ e yɛrɛ welewelekan jumɛn b'e bolo k'a lase jamana ɲɛmɔgɔw ma o ni commerçants fɛnɛ ne kɔni jamana ɲɛmɔgɔ n'aw ma wuli k'aw jɔ ka kow nɔgɔya sukaro tɛ san ne yɛrɛ ye 100 di dɔ ma ko ka taa tulu san ne bɛ fama tulu kilancɛ kun ye 60 de o nana ko ne ko tulu kilancɛ ye 100 de ni jamana ɲɛmɔgɔw n'a ma hinɛ ɲɔgɔn na a ma ɲi dɛ sunkaloba in lahɔrɔma kɔsɔn an b'a ɲini an ka jamana ɲɛmɔgɔw fɛ u bɛ dɔ la de halisa u ka dɔ fara kan pour que jamana ka se ka nɔgɔya parce que a se bɛ e ka nin kɛ a se bɛ nin ye ka nin kɛ a se tɛ ne k'a kɛ donc sɔrɔ ma bɛɛ labɔ sɔrɔ ma bɛɛ labɔ bɛɛ ma fa donc jamana ɲɛmɔgɔw ka fɛnw nɔgɔya commerçants fɛnɛ ni fɛnw nɔgɔyara commerçants fana ka jigin dɔɔni Mali ye silamɛ jamana de ye Mali ye hinɛ jamana de ye Mali ye makari jamana de ye an ka hinɛ ɲɔgɔn na o de ka ɲi. Voilà sisan an bɛ fɛ k'a dɔn nana yɛrɛ ka diɲɛlatigɛ la fɛn jumɛn de y'i marqué ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan fɛn min ye ne marqué ka tɛmɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kan don dɔ la ne bɔtɔ 30 mètres fan fɛ ne ɲɛ b'a la an baden dɔw kɛlɛ y'u refusé ka na u filɛ falajɛ kɔfɛlanin na wɛrɛ yɔrɔ o ye ne marqué kojugu mɔgɔ dɔw bɛ ne bolo kɔfɛ ne y'a ɲɛfɔ olu ɲɛna olu ye wari ci ne ma ne taara dumuniw ni fɛnw san ka taa d'u ma mais a ka di ne ye k'o kɛ tout le temps mais a moyen tɛ ne bolo donc o ye projet in nana awɔ sisan welewelekan jumɛn b'i bolo k'a ɲɛsin mɔgɔw ma welewelekan bɛ ne bolo k'a ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma ni mɔgɔ se hali ni dɔɔni kɛr'i bolo hali ni ye ji sachet 10 sɔrɔ ka taa d'u ma hinɛ b'a la ni min ye min sɔrɔ ka ni sigi ko ne ye taa 100 di n bɛ taa 50 di o tɛ dɛ n'i ye hali 1000 sɔrɔ n'i y'a don fɛn dɔ la ka taa barajiba de b'a la ne b'o de ɲini n balima bɛɛ lajɛlen fɛ falajɛ kɔfɛ refuséw bɛ yen foyi de t'u bolo. Voilà faamuyali sɔrɔla o la d'accord nana kumaw ɲɛna sisan nɔ an bɛ fɛ k'a dɔn fɛn jumɛn yɛrɛ ka di nana ye ni diɲɛlatigɛ fɛn bɛɛ ye fɛn min ka di ne ye bɛn de ka di ne ye bɛɛ lajɛlen ka bɛn ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ a tɛ kɛ ko tɛ kɛ mɔgɔ la dɛ ne yɛrɛ nana min filɛ a bɛ kɛnɛ na mais ne b'a bɔ i côté de ka kɛ komi foyi ma kɛ awɔ o de bɛ ne lafiya. D'accord faamuyali sɔrɔla o fɛnɛ na wala nana komi dɔnkilida in kɔnɔna bɛɛ b'a kalama don o don réseau sanfɛ ko jeliw de dilannikɛlaw ye mais an b'a kalama an b'a mɛn plutôt ni jelimuso bɛ ɲɔgɔn na ni bɛ ka ɲɔgɔn kɔrɔma tigɛ ou bien u bɛ ka funɛw neni yen fɛ jeliw yɛrɛ bɛ ka ɲɔgɔn neni conseil jumɛn b'e bolo k'a lase genre i ɲɔgɔnnaw ma cogo min na u bɛ se ka faamuyali sɔrɔ parce que e yɛrɛ bɛ ka fɔ cogo min na n'a continuera nin sira fɛ mɔdenni minnu bɛ ka nale
o bɛna sɔrɔ foyi in tunun na dɛ. n'a sɔrɔ a tununna ne b'o halisa ne b'o ɲɔgɔn welewelemada de kɛ an k'a lajɛ an ka changer dɔɔni an ka don da kelen fɛ an ka bɔ da kelen fɛ diɲɛ tɛ foyi ye e ma ye mɔgɔ dɔ bɛ yen nɔ i b'a ye bi sini b'a mɛn k'a sara aw bɛ seli misiri kelen kɔnɔ sisan aw bɛ taa i b'a mɛn k'o sara diɲɛ banna pewu n'an sabalila o de ka ɲi n'an bɛnna o de ka ɲi n'an ye ɲɔgɔn ŋɛɲɛ kun o de ka ɲi mais foyi tɛ na ni nin ye ni limaniyabaliya tɛ ni mɔgɔ ma limaniya dɔrɔn i tɛ se ka i mɔgɔ ɲɔgɔn kun o dɔrɔn de ye nin ye donc ne kɔni b'a ɲini halisa bɛɛ ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ mɔgɔ ni micro tɛ sa dɛ i kɛra togo togo don dɔ i b'a bila dɔ de b'a ta donc ala ka limaniya d'an ma amina yarabi dala nana sisan nɔ kɔni micro bɛna d'i ma mais Zeyina ta in tɛna tigɛ dɛ tungarankew bɛ yen nɔ nana u b'an filɛ u bɛ ɲɛnafin na o ye tiɲɛ sisan nɔ kɔni Zeyina ta an b'o di tungarankew ma micro b'i bolo Najuku kenajaka masa yala tungarange Najonko tungarange najanka tungarange nitara tungala ikanga foli di mbange baga kuduma tungarange nitara tungala ikanga foli di ngoloden kasimuma tungarange kotunga manoza tungarange tunga manombi tungarange falube tungala balube tungala korobe tungala tungarange denumbe tungala beka itara welereme kasimu tungarange salimatareme tungarange nanjanka tungarange tungamandi musobedina ambe ala deli ala ma tungarange lusona ulu de banson kanadia me barika bila wolo de mbere be kaide kasimu salimata kane de kasimu turamaga ale de be hinanda nakumbala de nimbayala jigi kunta ma jigi korodon nine bora tungarange lula ndembe duwa kiyere ibe baramina ikabila ni koroye ikana bila ni banajuguye abada ni ame aumba sigi wo do de be kamera la haye ya ala mikisila nyadi mimbanama technicien be kofe ayuba meduali wo ala malukisila ala kauson baga ke alaye aw be tele so min kono mbedu ale ala ka udun da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ ala kana jugu sawla ala kana jugu dɛsɛwla jugu tɛ mɔgɔ la nama kɛ bana ye ala kan kisi bana jugu ma sira de nana kunba bila sira sanaba sango yi siraba sira ɲani manjugu tunga manyi tunga bima ke mafe mae tunga range nitara tunga la falube tunga la balube tunga la tunga range tunga manogosa tunga range lu junjunju tunga range nanjanka tunga range kena jonko tungarange kuma tɛ ne da nin ko in na Zeyina ta ma surunya dɛ Zeyina ta kɛra mondial ko dan ye tungarankew yɛrɛ dana i fɛnɛ mɔgɔ caman miiri janyaw la dɛ ala surtout façon ɲɛnafin b'o la wallahi ka ni sɔn in fɛnɛ fara kan wallahi sɔn in kɔni jara sɔn in jara yɛrɛ de dana ala kana fama ɲɔgɔn amina yarabi d'accord ala nana komi émission sera a kuncɛma yɔrɔ ma awɔ kumakan laban jumɛn b'i bolo k'a lase an layɛlibagaw o n'i ka faniw ma ok n bɛ n ka fan bɛɛ lajɛlen fo n bɛ n filɛlibaga bɛɛ lajɛlen fo fans club nana kunbati jabate n b'a bɛɛ lajɛlen fo kabini Bamako Faransi Gabon Dakar Kayi ne ka faniw yɔrɔ yɔrɔ n b'a bɛɛ lajɛlen fo n b'a bɛɛ lajɛlen koɲuman dɔn
mɔgɔ min b'i fɛ a ma tɔ to i la n bɛ fani min dɔn n tɛ fani min dɔn n b'aw bɛɛ fɛ ala ka an bɛɛ ɲɛmɛ ɲɔgɔn na Voilà, Nana, merci kuma ma beaucoup. nɔgɔn ne bolo koyi Ok, merci. merci beaucoup ma chérie Ayiwa an filɛlibagaw komi n y'a fɔ a ye cogo min na n ko bi ta in tɛ kɛ basi ye n'a bɛ dɛsɛ ani Nana kun bɛ yan an n'a ye baro kɛ ne hakili la aw ni nin an ye faamuyaliba de sɔrɔ Nana ka vie kan a bɔra a kumara kuma in kɔnɔna la bɛɛ y'i ka tata sɔrɔ a la o la dɔrɔn an b'a fɔ ye restez connectés sur Mali kunnafoni.net ko bɛ ka nalen dɛ donc